de furu. Adam jɔn ye bila nin na. Mɔgɔ si ma ne bila la dɛ. Comme ne kelen mun sigilen bɛ so kɔnɔ o kun tɛ foyi la. N fana ko n ko sɔnni k'an sigi n ko n ka wuli ka na. Adam. Parce que i yɛrɛ ɲuman i ka maa de bɛ ga la. N tɛ i b'a dɔn ne kɔni ye ga bila o. O bɛ ga la o kama i bɛna ka na gabuguda fura ka gabuguda arranger yan n'o ka tila ka na daga sigi tɛ yan. Adam. Ne ko ne ye mun de kɛ la dɛ denni masala n ye mun de kɛ la. Ne ye nin yɛrɛ ko jumɛn de kɛ e la dɛ. Mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ kuma in ye tiɲɛ yɛrɛ. Denjugu ani maninfin jugu wallahi a bɛ don i kɔnɔ i b'a bange. N'a y'a sɔrɔla ko ne Awa de tun bɛ e kɔnɔ ka kalo 9 k'e bange wallahi ne tun b'a fɔ i b'a sɔrɔ i cira ne ma ye. Ɔ nka a bɛ bɛn. Mama, n'i ye e ɲininka e b'a fɔ ko ni mɔgɔ kɛra sinamusoma ye dɔrɔn k'o y'a tigi kelen de ye jugu ye. E filɛ mama, don o don du in kɔnɔ mɔgɔ si tɛ mankan na e kelen kɔ. N'i kɔni ye e ye yɔrɔ dɔrɔn i ye kɛlɛ de. Sɔni m'a filɛ a ka kuma ma ca a bɛ se denmisɛnnin nɛgɛ la. Ne ye ne ɲininka ne b'a fɔ ko ne woloba de ye maa ye ka tɛmɛ e kan. Mɔgɔ wɛrɛ gansan o de ye woloba ye ka tɛmɛ ne kan. E filila mɔgɔ gansan tɛ dɛ. N'a y'a sɔrɔ a se tun bɛ ne ye sɔni ne kun ka na diɲɛ kɔnɔ ne tun b'a fɔ Ala ye hali Ala tun ka ne ba kɛ maa ye o ka kusa ne ba ka kɛ ye. A barika Ala ye. A barika Ala ye sa. Ne woloden ale de bɛna sinaya ko kuma fɔ ne ɲɛna. I Haidara. E de bɛna wajulu kɛ ne kunna sinaya wajulu kɛ ne kunna o tɛ yan. Ayi nka ne tɛ jigi la. Wallahi ne tɛ jigi la. Sabu ne y'a dɔn k'a fɔ ko nin muso in ye kɛnkɔnɔ kɛ e kɔnɔ ne y'a dɔn. Wallahi ne y'a dɔn. N y'a dɔn pɛrɛn n ka ti gansanama bila. A ye somɔgɔw ka nasi somɔgɔw ka fura u ka nasi u ka fɛn o fɛn ani karamɔgɔw ka nasi u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ k'a kɛ de kɔnɔ. Bara tɛ se ne na o. A tɛ se ka faga kɛnɛya wa. Nka a y'a bɛɛ kɛ de kɔnɔ k'e su k'e ɲɛmaki k'e bila ne na ne yɛrɛ ka wolo. Adam i bɔra ne jigi kɔrɔ ne masaya la dɛ. K'e b'a fɔ k'e ba de kun y'o ye. I b'a dɔn kɛ i ba don. Nka an m'a sigi an b'a kɔ lajɛ. E ye dangaden de. Wallahi ne nimisara e wolola la. Ne nimisara e wolola cogoya ni Ala yɛrɛ b'a dɔn ko ne nimisara e wolola o cogoya kelen na fana. Nka a bɛ ɲɛ. N bɛ taa sɔrɔ a tɛ fɔ n kɔ. I ka latigidenya baara kɛ. E yɛrɛ t'a ɲini k'a faamuya kuma si. Ka yɔrɔ dama fura o sera nin pɛrɛn-pɛrɛnli baden ma. Mɔgɔ tɛ kɛlɛ la e bɛ kɛlɛ la kuma bɛɛ. Bilal Ala kun man ka ne ba ye. Tɛnɛ ko don. Ne bɛ e ɲininka o. E ye mun kelen de kɛ ne den na tɛnɛ? Tɛnɛ i b'i ka somakan taga la i b'i ka morifini taga la ne Awa t'i balo la dɛ. Mais ne ka kalo 9 n'o ye ne ka wolo ye a se bɔ a la. I ye fura min k'a kɔnɔ i ye nasi min k'a kɔnɔ tɛnɛ n b'i deli a kɛ Ala ni kira kama kana kɛ ne Awa kama dɛ a kɛ Ala ni kira yɛrɛ jati kama i ka taa bɔ a kɔnɔ. I tulo bɛ n ka kuma la. I ye n den kunba yɛlɛma pewu ka bɔ n ka denya la. N ye mun k'i la? Ne ye mun kelen de kɛ la k'a bɛ ɲɔgɔn dɔn? Mama kana kuma de kana Awa yɛrɛ tɛ Awa. Sabali. Mɔgɔ bɛ se to ye ka sabali. Ne den ko k'a nimisara e ka baya dɔ ye ne ba de nɔ yan. Saki n'i ka baya rôle de jouer. Awɔ. E ye chef de famille de yɔrɔ. I ye bɛɛ de tɔɔrɔ. E tɛ ŋana yan. E tɛ ŋana yan. Ne ba de. E tɛ ŋana yan. E b'i ba siri fo i b'a gɛlɛya. E de b'i siri fo gɛlɛya. Wallahi i b'i ba siri. E de b'i siri fo gɛlɛya. Sali ko tɛ dɛ yan. E tɛ se ka ne ba sɔrɔ a ka foyer la k'e bɛ tila tuguni ko ka ne diɲɛ jahanama ye ne ba bolo o tɛ se ka kɛ o. Ne ye nin faamuya sa. O tɛ se ka kɛ sa. Ne ye nin faamuya sa fɛ donc aw bɛɛ de jɛmakan don ka ne den fara aw kan. Aw bɛ fɛ ka dumuni dɔ sigi bonya nɔ tɛ yan. Bɛɛ wa ne yɛrɛ dɔrɔn bɛ se k'e ka ne dɔrɔn bɛ se k'e gérer. Wallahi aw tɛ se. Bi aw yɛrɛ min se aw Sali b'a datugu Sali yan. e kɔni tɛ. Wallahi e kɔni tɛ. Mama Ala kama sa. O O ma i tana o ye jɔn ye. E ye jɔn ye. N'i ba de don Sali i ba de don. O tɛ ɲɛ. N m'a wolo. E bɛ se ka ne wolo ne ka sira b'i ka baya la. Ne tun ye nin wolo nin fɛn façon ne tun ye nin wolo. Wallahi mun ne tun ye ne fɛnɛ ni mago tɛ ba sugu la. Sali bɔ. Awɔ. Kɛnɛ ma bali. Ne fɛnɛ ni mago tɛ ba sugu la. Wuli kɛnɛ ma. Ne ka tɛmɛ sa. Dangaden. Mɔgɔ lankolon bilali ye. Problème t'a la. A ɲɛna dɛ tɛnɛ. E y'i den de bila ne la ka ne nɛni o tɛ yan. A ɲɛna nka n'Ala sɔnna ma
duin tigiya walima mɔgɔ min bɛ yen n'o tigi ka kan duin na ni sago yɛrɛ sago b'o fɔ bɛɛ k'i pilasi dɔn sago ka bɛɛ pilasi yiri la e tɛna i ne tɛ ɲɔgɔn sira diɲɛ fɛn foyi la bɔnkɔ i ka n den to i k'i ni bɔ n den nin kan i k'i ni bɔ n yɛrɛ nin kan i bɛ ko subaga ala kosɔn farana farana ka lafiya mun de kɛra i den ne ma foyi k'a kɔnɔ jɔn bɛɛ n'i kanubaga dɔ dɔrɔn a banna nka ne bɛ min ɲini i fɛ ne bɛ yafa de ɲini i fɛ n tɛ yafa bi n tɛ yafa sini ala la kana yafa n tɛ yafa ka n tɔɔrɔ ko n ka yafa mɔgɔ tɔɔrɔla e ye kafiri de tɛ walahi e ye kafiri de mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn min to e tɛ ne kɛ e ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen halisa e de ye yafabaga ye komi n'i bɔra ka tɛmɛ nin surtout Sali ale yɛrɛ ka kumakan na ne bɛ yafa ɲini fɛ kosɛbɛ halisa denmisɛnninw de don kan'u ka fɔtaw jate kan'u ka kɛtaw jate ne b'o de ɲini e fɛ denmisɛnninw de don denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba n'i ye kuma min bɛ baladen da a bɔra baladen ba de da nka ni ala sɔnna ma sa ko bɛ na ne sɔrɔ yan min mana b'o la e ni ne fana b'o la ka tɛmɛ ka bɔ nin ye Sali, no Sali tɛ yan. Na mama n bɛna de. Na. Sali mun dun donna e ma ne kumari ba ma ni cogo la tan. Fa bɛna nin sɔrɔ bɛ ŋana jumɛn ni don i la. Han? Mama kɛ. Ni ɲɛ bɛ nin ko la cogo min na kɛ. Tana wa ta tɛmɛ ni a dan kan. Komi a ɲɛ bɛ e la. A b'a ta kɛ. A b'a ta fɔ e tɛ se ka fɛn kɛ. Donc ni bɛna yira a la k'a fɔ. Muso kelen ba ma ŋana wolo. Ŋanaden. Ŋanaden. E yɛrɛ tɛ ne nɔfɛ kɛlɛ kɛbaga ya. O tɛ dɛ a y'a tɛmɛ a dan kan ni mama sa. E b'o fɔ ne de ɲɛna. Han? I b'o fɔ ne de ɲɛna Sali. Ne b'i bila k'an nɔfɛ kɛlɛ kɛ. O na e de ne ka gardien o bɛ e bila ne kɔɲɔmina dilan ka na ne nɔfɛ kɛlɛ kɛli kama. Awa y'i ba de ka su ko ka dugu jɛ ka tɛmɛ hali ne tɛnɛ kan. Bi ta bɔlen kɔ a la n'i y'i nɛ mankan mɛn k'a ta k'a da Awa ta kan. Diɲɛ bɛ wuli i tɛ mɔgɔ jaabi tugun. E ye ni marabaliya dege min? I bɔra n'a ye min? Hali ni Awa ye ne da ka ne kan tigɛ a y'a kɛ e la. N'i bɛ mɔgɔ bonya du in kɔnɔ i ka mɔgɔ bonya tɛ Awa de. I bɛ ne bonya ka Awa to ka da kun ne kan ne t'i ka bonya fɛ n fari ka bonya la. N'i tɛ Awa bonya ne fari ka bonya la. I kɔnɔ ne la. Wuli i ka bɔ n kɔrɔ mɔgɔ lankolon. E k'a lajɛ bani ko e bɛna ne ka kɛlɛ kɛ. Ne taara e kɛra den sugu min ye walayi ne bolo. Mɔgɔ sɔnja tɛ manamana ko la ten e ɲɔgɔn nani. Nse, Saliya, Awa bɛ so kɔnɔ. Ne b'a kɛ to de. Ɲama i k'i sigi. Ne segi kalama. Awɔ n y'a mɛn. A kɛ to dɛ. E bɛ se k'i tɔgɔ fɔ ne yan? Ne tɔgɔ Fimani. Fimani. Bamananw kuma don ko mɔgɔ b'i taama ɲɔgɔn jogo bɛɛ ta. Mais mun de la e ni Sali aw jogo tɛ kelen ye? Parce que ne b'aw ye yaala ɲɔgɔn fɛ. Ne b'a dɔn i ladamunen don wa i jogo ka ɲi. I bɛ mɔgɔ bonya. Denmisɛnnin ni maakɔrɔba i b'a bɛɛ bonya. Ne dɔgɔnin i ka ɲininkali diyara n ye kojugu. Mais e bɛ ka ɲininkali bɛɛ kɛ mun na? Ne bɛ ka ɲininkali kɛ kun min na. Sabula an ka du kɔnɔ yan Sali a tɛ mɔgɔ bonya. A tɛ maakɔrɔba to, a tɛ denmisɛnnin to. O don o ta bonya ni puwa ye.
bi sɔgɔmada in na ta o y'a ni mama ye n'i y'a pɛrɛn-pɛrɛn kan ye o ma i n'a fɔ a n'a filan a n'o de bɛ kuma la ne kɔni n b'i deli i ka kɛ Ala a n'a kira kama i ka kuma i terimuso fɛ sɔni nin ko in ma nɔgɔn dɛ n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn n'Ala sɔnna ma n bɛna kuma n terimuso fɛ a b'a jogo kunta in bɛɛ dabila ne ye n ka kumakan mɛn kɔni n bɛ kuma a fɛ ni min bɔra la n t'a dogo i yɛrɛ la n bɛ tila k'i wele k'o fɛnɛ ɲɛf'i ɲɛna i ni ce hali k'a dan i y'i sigili min kɛ k'a lamɛn o diyara n kojugu i bɛ mɔgɔ ɲɛnamaba de sisan n bɛ se ka taa awɔ i bɛ se ka taa ne bɛ na fɔ Mama, n'i y'a ye n seri ma yan n mago bɛ i ka hakilina ɲuman dɔw la komi aw ye mɔgɔkɔrɔbaw ye aw bɛ furu ko caman dɔn i m'aw bila furu kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la n seri ma wa ne ka fɔ i ka gɛlɛn bolo bi dɛ cogo ta ka di ne buramuso kelen n'o ka ko da ne kan hali garange t'u da bagolo kan ko mun dun kɛra kabi a bɛ ko in dogo ne la fo ka n'a kɛ sisan a y'a kɛ kɛnɛkanta ye nka depuis ne furula ka don du in kɔnɔ ne buramuso tɛ ne fɛ a t'i fɛ fana a tɛ n fɛ hali ni ne bɔtɔ de ye n sara la ko n bɛ taa ci la ka na ne y'a denkɛ nana sɔrɔ ne ma na a b'a fɔ denkɛ ko ne bɔra ka sɔrɔ n ma fɛn f'a ye ne yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ ye fililen a b'a la k'a denkɛ su ka kɛ ne ka diɲɛ ma bolo a kelen don ka ne sigiyɔrɔ gɛlɛya n bolo kosɛbɛ Kali nin diyara n ye kojugu i nana bonya min ta k'a sɛmɛna ka jigiya min ta k'a sɛmɛna a diyara n ye kojugu ne ni e ba ka jɛ a ma daminɛ de bi la ko tɛ dɛ Ala ye e don an garizigɛ la k'an to o jɛ kelen kɔnɔna na n'i nana ka n'i ka furu kunkanko kuma ta k'a fɔ ne ye ko ne k'i bilasira ni o ye a diyara n ye a bɛnna n ma n t'a fɔ k'a bonyara ma ni ko ye maa depasi de ye a bɛ bonya i ma a diyara n ye a bɛnna n ma Kadi i n'i buramuso cɛ la ne ye mun ne ne ye i mun ne ne ba de ye yɔrɔ fo ka diɲɛ wuli hali ni ne ye diɲɛ da i ko i ka dɔgɔyama tɛ se ne ma voilà i buramuso minɛ ten i ba de don ka su ko fo ka dugu jɛ e cɛ tɛ se ka dugawu ɲini a fɛ k'a sɔrɔ e ma dugawu sama ka se i cɛ ma e de bɛ dugawu ɲini i buramuso fɛ k'a di i cɛ ma ka barika ɲini i buramuso fɛ k'a di i cɛ ma a mana diɲɛlatigɛ ko o ko kɛ ka n'a jate ka n'a bila i sɔnni kɔrɔ ka n'a kɛ dusukunna ko ye k'i b'a minɛ i dusukolo la ka tɔɔrɔ n'a ye i y'a faamu mɔgɔkɔrɔba de don mɔgɔkɔrɔba tant que i ma dɛsɛ anw minɛ cogo la i man ka dɛsɛ ale minɛ cogo la a nɛgɛ mɔgɔkɔrɔba ni nɛgɛ de ka kan a mana dimi cogo o cogo a mana kuma fɔ cogo o cogo e ka sɔn a ta ma ba an bɛ nkalon dɔ sɔn a ma tiɲɛ d'a ma hali i jo n'a kɛlɛ kɛra a la t'i sigi a kɔrɔ i ka yafa ɲini a fɛ ko mama ne de jo t'a la don n'a bɛ sabali koyi e hakili a ti ban a bɛ ban pewu i b'a fɔ k'a ma deli ka kɛ min ka gɛlɛn ne bolo o ye ni cɛ ka kote i cɛ bonya i k'a ladon i k'a tɔpɔtɔ i k'a da a dan yɔrɔ la n'a ko min man d'a ye ka di a yira ko kabiri Ala ye diɲɛ da o ma deli ka diya i ye fɔlɔ a sagona kow dɔrɔn tɛ n'a ko min de ka d'a ye a yira ko kabiri e ka di bangera diɲɛ dugukolo kɔ ka fɛn ma deli ka diya e ye k'o bɔ awɔ i cɛ tari ka gɛlɛn ne ma kojugu hali n'i ba ta ye fɛn min n'i y'i cɛ sɔrɔ kɛ k'a diinɛ n'a ŋaniya sɔrɔ ba ma kuma cogo o cogo a tɛ se ka ba la dɛ mɛ a bɛ ba ka kumakan in lamɛn de a tɛ baara kɛ n'a ye barisa kumakan lamɛnni ye wajibi ye a bolo mɛ a tɛ baara kɛ n'a ye tiɲɛna mama a tɛ tɛmɛ nin kan n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn
wa n ye faamuya ko ɲuman sɔrɔ a la ni ala sɔnna a ma i y'a fɔ cogo min na n bɛna kɛ o kɛcogo la a tɛna jiginna foyi de sɔrɔ a la. O bɛ diya n ye kojugu o bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de i y'a faamu nin diyara n ye yɛrɛ de ari walayi n'ala sɔnna basi t'i la y'a mɛn basi t'i sɔrɔ tant que ne balolen don basi t'i la basi t'i sɔrɔ y'a mɛn i hakilina tigɛ. Wa sugu la ko est-ce que n tɛ don so. Ayiwa ka di sira b'i bolo yanni n bɔra ne bɛ taa fɔ ye kɔ. A banna dɛ. Ala ka se ni Amina waa mɛn. Aisha a kɛra cogo di? Mun de bɛ bɛnkɛ? Nin t'i kɛcogo ye dɛ. I b'a dɔn bɛnkɛ ye e ka nin vikalite ninnu de ma nin ya n'a ma ɲɛ ne ka wariko ci fɔ n ɲɛna ni tɛ se ka ne ka ciw ɲɛnabɔ kɛ i b'o fɔ ne ɲɛna jaganama kɔnɔ o don kun ye nɛnɛ de ka bɔ i la ni nɛnɛ t'i bɔ i la i t'a dabila n'i y'a dɔn k'i tɛ se ka ne ka kow gérer dɔrɔn bɛnkɛ an k'a bila yan quoi a ma s'o ma an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ quoi. Aisha 4,000 dɔrɔn o sera nin ma n'i y'a ye ne m'a d'i ma a tɛ ne kunna de n'a bɛ ne kunna ne b'a d'i ma Aisha an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ko caman tɛmɛna k'a sɔrɔ 4,000 tɛ. Bɛnkɛ e bɛ ka ne kunna da de wa e ye fɛn caman kɛ ne ye bi de b'i sigi k'o fɔ ne ɲɛna ne mɔgɔ tɛ min ninnu tɛmɛna koyi ne ko sisan de ne ye n ka waranin ko kuma min f'i ɲɛna n'i b'a ɲɛnabɔ i k'a ɲɛnabɔ n'i t'a ɲɛnabɔ an tɛ ɲɔgɔn bila. A tɛ tɛmɛ nin kan. K'a tɛ tɛmɛ nin kan depuis quand wa bɛnkɛ n bɛna kelen f'i ɲɛna ne ka 4,000 n'i m'a ɲini ka di ne ma an b'a bila yan est ce que i tulo bɛ n na 4,000 ka di yan wa ni ne selen i ka so yan bɛnkɛ fo ne ka wari sinon n'i Aisha tɔgɔ ye kɔ da la i kana jɔ a kɔ da la i hakili la k'e ta ɲɔgɔnna de bɛ ne kɔ wa an m'an sigi o jugusagoya ji la. Aisha ne ko e ye ne furu kun jumɛn de kama? E y'i furu parce que la i ko wadi ye kɛ o sera ɲininkali la yɛrɛ Tuwa e muso n'a den olu de jɛra ne la bi ni ne y'a faamuya e de y'a don i muso da a ka fara i den kan ka jɛ ne la ka ne bugɔ fo ka ne kanafini fara. Ko k'e bugɔ wa? A ka haramu ka jɛ ne ka n ci salon kɔnɔ fo ka ne kanafini fara. Kɛnɛ n'a den de jɛra i la k'e bugɔ wa? Wa n'i ye fɛn min mɛn baladen da bɔra balaba da o n'o de f'u yɛrɛ ɲɛna n'i ye ninnu karila ka nin kɛnɛ la kɛ e de ma bɛɛ place la du in kɔnɔ yan. E ka nin to tan tɔ n'i da bɛ kɛ nin ye. Tɛnɛ bi yan Fali bɔ e ka na e ma mun e k'i ma mun e k'a to tan ma e ka ne layɛ bani wa n'a y'a ɲɔgɔn 2 tɛ kɛ tugun. Sali i tulo minɛ n'i y'i tulo minɛ Sali. Kan ko ne mun na fa ne mun ne ye? K'e ye mun kɛ wa? Ni ne ko k'i k'i tulo minɛ est-ce que k'i tulo minɛ wa? Ne se ka tulo minɛ ni ne ma tulo minɛ kun ye. Ɔ a tɛ nin ye a tɛ nin ye n ta tɛ bali ne la o. Sali i tulo minɛ. Kubare ne ko ne bɛ n tulo minɛ koyi mais i bɛ ne tulo minɛ kun de fɔ ne ɲɛna ne bɛ sɔrɔ ka tulo minɛ. Ni ne bɛ e tulo minɛ kun fɔ e b'i tulo minɛ e ka ne kɔnɔ e ta ɲɛ bɛ ne kɔnɔ. Muso jugu e bɛ mun kɔ e b'a sɔrɔ. Muso jugu tɛ foyi wolo ni den jugu tɛ. E bɛ ti ka se ka bɔ nɔgɔ la e bɛ sa kan kana foyi fɛ yen na juguya den o. Kuma tɛ ne cɛ sa kuma tɛ ne cɛ. E sago tɛ kɛ o. E ne tɛ kuma koyi. E t'o kalama de. E ne tɛ kuma sama koyi parce que e y'i fa yɛrɛ jaabi o tɛ bali ne la. I ka minɛ ta ka bɔ n fɛ n tɛ fɛ k'i sen fɛ yan tugun ne y'i sen yan i b'a dɔn min b'a la mɔgɔ lankolon jɔlen na. A tɛ ka ne nɛni nin yan. Aw bɛna ja aw la k'aw bugɔ. Ka ji ta la wa. Tuwarɛ. Kuma t'an ka kuma kan i b'a dɔn k'a fɔ n ye cɛ min ye sa. Tuwarɛ bugɔli in tɛ koyi ne bɛ min yɛrɛ fɛɛrɛ nin n'a ba bɛ ka taa ka bɔ ne ka so kɔnɔ bani a n'a ba ka taa hali ni ba in ma taa kɔni nin ka taa ka bɔ ne ɲɛkɔrɔ nin ka taa ka bɔ ka kelen ta ne nin na. E k'a to tan ma ye n'i minɛ tan ma ye.
awa filɛ a bugɔ bugɔli ka di a k'a la ayi wala ne tɛ nin bugɔ ne tɛ nin tɛgɛ la tiɲɛ na ko bari ka da kan ala ye nin bugɔ ka ban ala ka bugɔli ka jugu buna hadamaden ka bugɔli tɛ foyi kɛ nin na mɔgɔ lankolon jɔlen dɛ e ba bɛ na ne so la i ka minɛ tɛ ka bɔ taa k'i ka taa ka bɔ ne bɛ bɔ yan ne bɛ taa min e bɛ taa mama ni nana ni mama nana kɛ ne bɛ taa n kɔnɔ awa e k'a to tantɔ ala kama a to tan kana foyi a to tantɔ min bɛ bɔ nin na bi e bɛ n'a ye n'i ka bɔ fɛ